Anga wale nyuma nɔnfoli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de tile. San o san nɔfɛburu kalo tile 20 diɲɛmaa bolo farafinna tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen don ka farafinna iziningo don bala o kɛnɛ ɲɛnamayara ɲinanza ka bɛn ni nɔfɛburu kalo tile 19 ye Parc des Expositions na Kalabankurakaw pe yen min denbaya kun bɛ an ka minisiri ɲɛma Modibo Keyita bolo. Jamana lakana tigilamɔgɔw kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to dansago wale tigilamɔgɔw bɛ se ka dalakuru ma nanama sumaninw n'u bololamina ani u ni bɛ se ka kisi o kadara kelen de kɔnɔ min ye nɔfɛburu kalo tile 18 ye ka dugujɛ a tile 19 na lakana tigilamɔgɔw ye wuli ka jɔw kɛ ka munumunu kɛ min senfɛ Seri Fila TV kunnafoni ɲininaw olu ye munumunu kɛ u nɔfɛ walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. An ka minisiri ɲɛmaya dagayɔrɔ primature minisiri ɲɛma Modibo Keyita a n'a ka minisiriw u jɛra ka jateminɛ kɛ minisiriso dɔ ka baaraw taabolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min bɛ yen ni a ɲɛsin bɛ kɛnyɛrɛ ye binaku ma walasa jateminɛw bɛ se ka kɛ baaraw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka boloda kɛnyɛrɛ ye binaku ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dunan minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ ka na ni u ka nafolo ye an ka jamana kɔnɔ ka na don a da fɛ jango jamana ani u yɛrɛw bɛ se ka bɔ sɔrɔ numɔ. Olu lajɛ in bɛ olu de kunga kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jɛkulu min sigilen don senga ka ɲɛsin a ko ɲɛnabɔli ma ni o ye comité mixte de suivi des réformes du climat des affaires état secteur privé aya juma tɛmɛnen u ye lajɛ in min kɛ u y'a jira k'a fɔ lajɛ o lajɛ kɛra ka tɛmɛ o lajɛ tɛmɛnenw ye fɛn minnu wɔ laɲiniw na ni u ko ma ko recommandation ya ko a laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati ni min yɛrɛ kɛ man tɛ ka ban i b'a sɔrɔ ko o bɛɛ senna minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnyɛrɛ ye binaku mɔ an ka jamana kɔnɔ ko ni b'a Sidibe ale y'a jira k'a fɔ walasa dunanw ka se ka na ni u ka nafolo ye ka na don kɛnyɛrɛ ye binaku da fɛ an ka jamana kɔnɔ fo k'a sɔrɔ laden labɛn de sabatira u ye labɛn min ni u yɛrɛ b'a ye k'a fɔ u tora k'u ka nafolo don a da fɛ bɛɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase u ma a ko de kosɔn minisiri ɲɛma Modibo Keyita gouvernement bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jateminɛw kɛ ka a ɲini ale ka minisiriso fɛ a ka lajɛ ka min ye baaraw ye k'olu sigi sen kan walasa maa minnu ye sɔrɔ bosobanganaw ye an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka an ka jamana nali ka a ɲaɲani sɔrɔ walasa min ye nafolo ye u bɛ se ka labaara an ka jamana kɔnɔ a y'a yira fana k'a fɔ u ko fɛn min ma ko mécanisme de suivi du plan opérationnel stratégique d'amélioration du climat des affaires o ye fɛɛrɛw de ye fɛɛrɛw minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye hali bi ka kɛnyɛrɛ ye binaku ka a nɔgɔya an ka jamana a sɔrɔ bosobaw ani dunan minnu ye sɔrɔ bosobaw bolo a y'a ko o ye jateminɛ gafe ye min ni o fana sigira sen kan a ko baara bolodalenw don baara bolodalen minnu ka kɛdaw sitɔnnen don a bɛ kɛ sababu ye de ni ka min ye baara ye ka a nɔgɔya kɛnyɛrɛ ye tigilamaw bolo a ko bi na gɛlɛya kelen min bɛ an ka jamana kɔnɔ o ye de k'a fɔ jateminɛlan de tɛ yen jateminɛlan min ni maa bɛ se k'i sinsin a ka k'a fɔ a y'a kɛnyɛrɛ ye binaku ka sɔrɔ bosobaw bɛ nafolo min don an ka jamana kɔnɔ a y'a ka fɔ de ko kɛnyɛrɛ ye binaku a kɛra sababu ye ni ka nin nafolo hakɛ in ka se ka o sɔrɔ k'o don binaku dɔ ka nin sira in kan ko o de jateminɛla tɛ ni u k'a ma ko système de suivi de qualité a ko kuma na don nataw la min ye ka dɔn k'a fɔ wuli ka jɔw ye olu de bɛna kɛ sa min bɛ se k'a to nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya a y'a yira fana k'a fɔ min ye lakanako ta fan fɛnɛ ye a jɔyɔrɔba bɛ kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ka baara la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ye dunanw ye ni olu b'a fɛ ka na n'u ka nafolow ye k'a ka di u ye u ka na jamana de kɔnɔ jamana min ni a basigilen don k'a lakana sabati bɛɛ a ko nka o n'a ta bɛɛ kabini san 2014 waatiw la ka na se bi kɔni mɔ kɛnyɛrɛ ye tigilama minnu ni olu b'a fɛ k'u ka nafolo labaara an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dunanw a min ye lakana ko ta gɛlɛya kɔni ye u kɔni gɛn tɛ ka o jira fɔlɔ ko jamana ɲɛmaya so ni o ye gouvernement ye u kɛn bɛ ka baaraw minnu sigi sen kan o ye de ka yɛlɛma don sariyaw la walasa maa minnu ye nafolotigiw ye u kana na taa laban ka labala fɛn dɔw la sariya wɛlɛ dɔw ka labana k'u bali u ka se k'u ka baara kɛ wali kelen sariya dɔw ɲɛ ka misɛnya u mɔ fɔ ka laban k'u fari fa u ka nafolo bɔli la k'u b'a fɛ k'a lajɛ ka yɛlɛma caman don sariya sen dɔw la walasa baara a bɛ se ka nɔgɔya kɛnyɛrɛ ye tigilamaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dunan minnu bɛna na ni u ka nafolow ye k'u labaara an ka jamana kɔnɔ. An ka minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma minisiri Kasum Denɔ ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se an ka yɔrɔ dɔw la minnu ye kɔɔri sɛnɛ yɔrɔw ye
kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Fana ani Joyila Kulukoro mara la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kɔɔri wota fa kɔni bɛ bi kɔni maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi samiya jara kɔɔri sɛnɛni ta fan fɛ barisabu ka da ka Fana ani Joyila ko n'i y'a kɔɔri ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kɔɔri caman bɛ ka sɔrɔ barisabu ka da kan tɔni 180 ɲɔgɔn na o de kan ka sɔrɔ a ya Fana ani Joyila yan b'a fɛ a ya min ye Kasum Denɔ ye a ye a jira k'a fɔ min ye gwɛlɛyaw ye olu sɔrɔla samiya daminɛ na Fana ani Joyila o sɔrɔla sajiko ta fa de fɛ nka bibi kɔni na min ye kɔɔri kɔni ye a ya izini na ka se ka a labaara ka se ka min ye kɔɔri ye k'a labaara ko a bilama ko a bɛ ka kɛ kosɛbɛ Fana ani Joyila iziniw kɔnɔ a ya min ye ayiwa Fana ani Joyilakaw ye u y'a jira k'a fɔ bibi na olu kɔni gɛmɛ ka tɔni 180 ɲɔgɔn na u kɔni zɛmɛ ka olu kɔni ladila minisiri Kasum Denɔ y'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ min ye tɔni 160 ɲɔgɔn na ye o de kan ka se ka sɔrɔ nka u ko fɛn minnu ma ko usine dégrenage ni o ye a ya kɔɔrikolo a ya wɔrɔla ta fa ye a ya ko gwɛlɛya kun donnen kun do o la ko nka ko jamana ɲɛmaaw ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka baarakɛminɛnw bila CMDT ka bolo kan min bɛ se k'a to a ya o baaraw bɛ se ka teliya a ko k'u bɛ ka taa cogo min na bi a ya min ye kɔɔri bu ani a kolo kɔni bɔli ye ɲɔgɔn na a ya ko ni a tora ka taa nin cogo in na bɛɛ ko kɔɔri hakɛ min ni o kan ka se ka sɔrɔ ni ka labana k'u labɔ a ya ŋaniya kɔnɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen na se ka sabati ka bɛn ni waati fɔlen ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an balimakɛ min ni u k'a ma ko Seyini Nafo farafinna bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka maa minnu da k'olu kɛ surunani donbaw ye farafinna ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kadara kɔnɔ min bɛ se k'a to nafolo minnu ni olu kan ka sɔrɔ farafinna fɛ ka se ka farafinna dɛmɛ ni o ye barisabu ka da ka min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye a kɛmɛ ka dangari farafinna na kosɛbɛ a barata olu tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a kolokolobaw ye i n'a fɔ nazara jamana tɔw Seyini Nafo a bɔlen kɔfɛ Marɔku dugula Marakɛsi min gɛnkun bɛ ka diɲɛ seleke naani ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ bisimila ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ma a ye kunnafoni di dɔ kɛ ka jira k'a fɔ ni ale ye baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ale bɛ se k'a fɔ ko farafinna bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi barisabu ka da ka Marakɛsi COP 22 senfɛ fɛn minnu ni olu fɔra a tɔ ye de k'olu dankɛnɛmaya a y'a yira fana k'a fɔ fɛn min fɛnɛ jara olu baarakɛlaw ye olu minnu ye baara ɲɛdɔnmanganaw ye ni u k'u ma ko négociateurs farafinna jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ y'u sen don baaraw la k'o fɛnɛ kɛra fɛn ye min bɛna a ko Marɔku dugu la Marakɛsi min ye ayiwa hakilina saba ye a y'a boli kɛra o de ka kuma kɛra o de ka jateminɛ fɛnɛ kɛra o de ka fɔlɔ o ye ka lajɛ COP 21 senfɛ Faransi faaba kɛrɛfɛ Paris sango bɛn kɛra ka minnu ka tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan minnu na k'a lajɛ hali bi maaw bɛ se ka dumɛ o ka dɔn k'a fɔ a ka bɛnkan sɛbɛn a ka tɛgɛnɔbila wa a ka wale wa diɲɛ yɛrɛ dugukolo ka bɔ bɛɛ o de la a ko kuma na min ye nafolomugu minnu ni olu layiduw taara diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ k'a lajɛ ko nafolomugu ninnu u bɛ se ka labaara cogo min na ka se ka u kɛ baara bolodalenw ye ni o ye programmew ni projets ye min bɛ se k'a to nafolo ninnu bɛ se ka baara kɛ jango farafinna bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ko baara tɔ tora o de ye a y'a yira k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani setigi jamanabaw ye olu ni farafinna jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Alimaɲi jamana bɛ a ɲɛkun na ka lajɛ baara minnu ni olu kan ka boloda a y'a sango layidu talenw na ni o ye wari minnu ni olu kan ka fara ɲɔgɔn kan Alimaɲi jamana ani nazarala jamana tɔw bɛna lajɛ ka farafinna dɛmɛ min bɛ se ka to o baara bolodalen ninnu bɛ sigi sen kan a y'a yira fana k'a fɔ hakilinaba dɔw fɛnɛ taara COP 22 kɛnɛ kan Marakɛsi Marɔku duguba la o ye k'a fɔ min ye ko fɛn min ko énergie renouvelable ni o ye panneau de solaire n'a ɲɔgɔnna ye panneau solaire n'a ɲɔgɔnna k'a lajɛ ka o don ba la a ko bi na min ye jɛkulu dɔ ye o sigilen don sen kan ka ɲɛsin énergie renouvelable ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkulu min ɲɛmaaya bɛ an yɛrɛw ka jamana den dɔ bolo ni o ye professeur Yuba Sogona ye sɛbɛwari miliyari 2 o fara bɛ ɲɔgɔn kan ka ban o ko la a ko n'i ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ nafaba sɔrɔla ko la barisabu ka da ka sɛnɛko ta fan fɛnɛ fɛ farafinna kɔnɔ a y'a baara bolodalen caman fɛnɛ sera ka sabati farafinna jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu bolo t'u kɔsɔrɔ k'a lajɛ k'olu dɛmɛ olu siraw kan ko bakuruba la maa bɛ se k'a fɔ Marakɛsi sigi a kɛra nafa ye farafinna mɔ
An y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na san o san novembre kalo tile 20 ale ye diɲɛ bolo farafinna tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen ye min bɛ se ka to usine ko bɛ se ka don bala o kadara kelen de kɔnɔ ka bɛn ni novembre kalo tile 19 ye an ka minisiri ɲɛma Modibo Keyita ale ye baara n'u don yɔrɔ min na o ye parc des expositions ye a filɛ ni kalabankurakaw fɛ yen k'a lajɛ ka min ye usine ko ye ka se ka a baaraw n'u don ka bɛn ni novembre kalo tile 20 ye min kɛnɛ ka maa caman kun bɛ yen an ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ usine ko ma ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan za farafinna ka usine ko ka se ka sabati a don gɛrɛngɛrɛnnen dako min dalen don o ye financement de l'industrialisation en Afrique défi et stratégie pour réussir o tɛ dɔwɛrɛ ye ka nafolo ta k'a don farafinna usine ko dafɛ gwɛlɛyaw minnu ni o bɛɛ la ani fɛɛrɛw minnu kan ka se ka sɔrɔ ni ka gwɛlɛya ninnu wuli a ka kɛ nafa ye farafinna mɔ dakun kun ye o de ye an ka minisiri ɲɛma Modibo Keyita min kun ye a denba ye o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu min wele ko OPI olu fɛnɛ tɔnden caman kun bɛ kɛnɛ kan ani jago julaba caman Kafunɛ Bacili ni Mohamed Sidibe kun bɛ Sherifula TV tɔgɔ la a kɛnɛ kan. A bɛ san caman bɔ ɲina don kɛrɛnkɛrɛnni min taara k'o kɛ usine tɔgɔ la don ye walasa usine ko na se ka don ba la o bi ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ yan san o san o don kɛrɛnkɛrɛnni in man'i kun bɔ tasibila bɛ ta ka ɲɛsin usine kow ma walasa ka farafinna jamanaw dɛmɛ u hakilinaw ka se ka jɔn usine ko fɛ ani ka usine baara kanu don u la u ka se ka usiniw bila sen kan ka caya an ka jamana kɔnɔ walasa ka dusukolo don diɲɛ selekena ni setigi jamanaw kɔnɔ u ka se ka farafinna dɛmɛ ɲɔgɔnya usine ko nasiraw fɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen n'a kɛra usine tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ye bɛn kɛra k'a bolonɔ bila diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies de fɛ walasa ni o don sera tasibila ani hakili jagabɔ kɛnɛw ka sigi ka ɲɛsin usine ko doni ma ba la ani a sɔrɔ yiriwasiraw sinsinni ko ma walasa min b'a to sini ma sinikɛnɛ ma farafinna yɛrɛ bɛ se ka jate diɲɛ setigi jamanaw fɛ usine ko nasiraw fɛ. Jigisigi kuma mun mɛnna sɔgɔmada na i n'a fɔ aw y'a ye cogoya min na le premier ministre du chef du gouvernement a bɛ san damadɔ bɔ organisation patronale des industriels kun ye chambre approché k'u k'o dɛmɛ ka étude dɔ financer gɛlɛya minnu bɛ industrie kan Mali la 2015 la chambre ye dɛmɛ don ko ma o ye étude damadɔ financer o étude damadɔ bɔlen kɔfɛ u b'a fɔ ma ko livre blanc u ye point 24 ɲɔgɔn ta ko gɛlɛya minnu bɛ industrie kan bi gouvernement k'a lajɛ k'u dɛmɛ ka olu bila sen kan i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na damadɔ kɛra sen kan a tɔ bɛ gouvernement bolo u bɛ k'a lajɛ olu bɛ se ka waleya cogoya min na mais i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a cogoya min na an y'a yaala ɲɔgɔn sɔgɔmada in na industrie caman ka représentant bɛ yan u bɛ mun dilan Mali la yan nɔ u nana o damadɔ de yira anw na i n'a fɔ bɛɛ bɛnna ka cogoya min na fɔlɔ-fɔlɔ a bɛ fɔ ko les pays développés mais bi a bɛ fɔ ko les pays industrialisés sans une industrie forte industrie ɲɛnama n'a ma dati jamana kɔnɔ a bɛ gɛlɛya o jamana ka ɲɛta ka sɔrɔ. aw nana ka na bɔ an ka yɔrɔ la a diyara n ye kosɛbɛ aw nana yan ka na an bɛ fɛn min kɛ Mali kɔnɔ ka n'a yira i n'a fɔ tɔw nalen bɛ cogo min farafinna k'a ye Mali fana k'a ye bɛɛ lajɛlen k'a ye an bɛ sukaro de kɛ sukaro min n'a bɛ dilan usine Nsukala fɛ. Bon an bɛ fɔri la yan nɔ alihamudulilayi fɛn caman b'an bolo yan nɔ an bɛ gɛlɛw bɛ yan nɔ petit fourou bɛ yan nɔ a bɛɛ bɛ yan nɔ. Bon comme journée d'initiation bi chaque le 19 novembre an bɛ a fɛn participer comme Mali mɔgɔw bɛ industrialisation ko kuma la kosɛbɛ maintenant an kɔni ye fɛn kuraw dayɛlɛ sisan nɔ concernant min bɛ produit ninnu fɛngɛ yan les rames là pour ka se ka produit parce que n'i y'a lajɛ ramu bɛ importer ka na yan a ka bon hakili ma donc c'est pour ça an y'an wakaliya ka se ka usine dɔ installer Afrique de l'Ouest kɔnɔna la min bɛ se ka au moins an ka se ka Mali ravitailler fɔlɔ sani an ka se tɔw ma. An kɔni ka nalen bi a diyara an ye kosɛbɛ parce que an nana an ni industriels bɛɛ ye ɲɔgɔn ye an y'a dɔn u bɛ baara kɛ cogo min na olu kungo ye min ye a fɔra an ɲɛna gouvernement ye se min ye gouvernement fana b'o kɛ parce que ni gouvernement y'u dɛmɛ gouvernement ye faso de dɛmɛ aw yɛrɛ y'a mɛn premier ministre ye min fɔ n'an sera ka industriels dɛmɛ
olu de bɛ nafolo yiriwa olu de bɛ baara di denmisɛnninw ma olu de bɛ jamana dɛmɛ. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a ɲɛsinen don izini ko doni ma b'a la san n'a ɲagarili kɛnɛw kun ka cɛ waleɲumandɔn taabolo dɔ tara k'a di gouvernement ɲɛma Modibo Keita ma a dira mɔgɔ min fɛ o ye Cyril Ashkari ye n'ale ye izinitigiw ka jɛkulu ɲɛma ye l'organisation patronale des industriels ni ka sɔrɔ k'u kunda u ka guakɔrɔlaw kan ka taa munumunu salo kɛ izinitigiw ka guakɔrɔ walasa ka t'u ɲɛda izinitigi ninnu ka seko an'u ka dɔnkow kan n'u ka fɛn dilannenw lajɛli. O jama in ɲɛkun kun ye kɛnɛ in yɛrɛ labɛnbaga jɛkulu ye ka fara Mali minisiri kan min ka caw bɛnnen don iziniko nun doni ma ba la ni ka sɔrɔ ka labanna ka kanbɛda nabaga bɛɛ lajɛlen ye ko san wɛrɛ sigi k'a sɔrɔ iziniw buguna Mali jamana kɔnɔ ani a sɔrɔ yiriwasiraw olu fana ka se ka sinsin. An y'a fɔ ɲɛna fana bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ haminanko de ye maninfin n'a bolola minɛ bɛ se ka lakana o de kosɔn min y'an ka lakana tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisilakaw ka jɛkulu minnu bɛ wele ko compagnie de la circulation routière CCR ani groupement mobile de sécurité GMS olu jɛra ka jɛ ka munumunuzalo dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'a ma ko patrouille commune patrouille mixte min kɛra Bamakɔ ani a dafɛlaw la walasa maa minnu ye dansago wale tigilamaw ye olu bɛ se ka dalakuru ka bɔ maa nana ma sumanenw jɛla an ka maa minnu ni u jɛra ka munumunuzalo in kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ n'a dafɛlaw la o ye Amadu Kamara ani Seydou Ɲare ye u ye fɛn min sɔrɔ o de filɛ. An bɛ waati min ko sisan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamakɔ faaba kɔnɔna na ko maa bɛ se k'a fɔ ko lakana ko o ɲɔɲalen bɛ ka sababu kɛ wulikajɔ minnu bilalen bɛ sen kan CCR maaw ale ni GMS maaw fɛ o fanga ka bon kosɛbɛ. Ne bolo nin baara in nin ka ɲi yɛrɛ de nin ka ɲi anw ma nin ye faso baara de bon mɔgɔ se ye mun ye je pense que u kan k'o kɛ déjà ninnu b'u ka famille de bila ka na su bɛɛ kɛ anw kama bon an kan ka coopérer fana ne bolo pour que fu ɲini ka kɛ problème foyi kana bɔ a la. U k'an dɛmɛ an ka baara an bɛ baara min na an ka cɛ population civile ye u ka fara an kan pour que réellement an ka se ka mɔgɔw sécuriser ka ɲɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ baara cɛjugu minnu kɛra Bamakɔ faaba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Terrassi, Hôtel Radisson Blu, Hôtel Nord Sud ani Jelibugu butigi ka fara maa min bɔnɛna a ka nafolo la kɔsani in na Ecobank na olu kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw ka nin waleya kura in ta k'a bila sen kan. Bon an kɔni aw b'an dɛmɛ ni population ma anw dɛmɛ aw yɛrɛ ka wuli k'a jɔ k'an dɛmɛ kosɛbɛ n'a ye mɔgɔ ye a sigalen bɛ mɔgɔ min fɛ a b'o fɔ ɲɛna ou bien a bɛ polisi numéro vert wele fɔsɔrɔsan wele pour que ka an ladɔnniya parce que n'aw tɛ an tɛ se ka baara kɛ donc n'a y'an ladɔnniya vraiment o kɔni ka d'an ye o b'an bɛɛ lafiya dɔɔni. A y'a faamu mais a kun ye min ye a k'an faamu a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ an bɛ aw yɛrɛ de kama voilà an bɛ aw de kama. O hokumu kɔnɔna na an ka lakana tigilamaw ka nin wulikajɔ ninnu a dabɔra ka maaw lakana an'u bolofɛnw ka tila u hakili sigi k'a yir'u la k'a fɔ ko lakana tigilamaw ko olu bɛ yan u ka lakana de kama wa u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka sabati jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamakɔ faaba kɔnɔna na su ani tile. Ɲɛ bɛ nin mesure minnu na contrôle minnu bɛ ka kɛ fɛn ɲɛnamaba don c'est une très bonne chose a bɛ mɔgɔw hakili sigi. A bɛ mɔgɔ permet u bɛ sunɔgɔ tranquillement k'a bila u kunna k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen mun bɛ k'u ka lakana lakɔlɔsi et puis lakana baara bɛ ka kɛ cogo la mais ne bɛ mun ɲini lakana baarakɛlaw fana fɛ nin baara in ka continuer a na kɛ tile fila ko ye k'a fɔ ko sécurité ko gannen don Mali la donc an bɛ mesure ta ni o tile fila tɛmɛna an b'an bolo jigin ne bɛ fɛ nin ka continuer nin ka kɛ su fara tile kan a bɛ mɔgɔ hakili sigi et puis jamana yɛrɛ ka développement gulonnen bɛ sécurité de la ni sécurité tɛ yen foyi tɛ ɲɛnabɔ donc a ɲini population fana fɛ u ka sécurité baarakɛbaw dɛmɛ u ka baara la n'o ye policier n'o ye garde n'o ye gendarme k'u dɛmɛ u ka baara la u ka information d'u ma o de b'a to u se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ. An ka nin baara in baara ɲuman don parce que an bɛ jamanadenw ka bila de la an bɛ olu ka bila de la donc u k'a faamu k'a fɔ an bɛ baara min na an bɛ ka baara in kɛ olu yɛrɛ de. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o cadre kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ka fara compagnie de circulation routière ani GMS cɛdenw ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kalekan don ko maa jugu minnu b'an senkɔrɔla la su ani tile n'u bɛ ka maaw bɔnɛ u nin na k'u bolofɛnw daraki ka b'u bolo olu na fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'o bɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ faaba kɔnɔ wa ko nin ko in bɛ to sen na koyi. Bon lakana ye fɛn dɔ ye a ka gɛlɛn a ka nɔgɔ an y'a kɛ parce que an bɛ fɛ malidenw Bamakɔ maliyɛn bɛ fan o fan na a k'a dɔn k'a fɔ a ka bɔ a sago ma ka don a sago ma a bɛ fɛ ka min kɛ a sago ma a k'a k'a sago ma donc lakana nin an b'a kɛ
hali sini su fɛ n'an bɔla a bɛ nin fɛn kelen de ye an b'a kɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a mana kɛ waati o waati wa an bɛ min ɲini population fɛ ni polisi ni gendarme gardiw ye min fɔ ye o k'a labato o ka dɔgɔman tɛ o ka fosi tɛ ni polisi kɛ ko ma ou bien gendarme kɛ ko ma mobili dayɛlɛ mobili kɔfuru dayɛlɛ mobili a nana i ka pièce an ka jate o tɛ baasi ye o ka jɛnɛ polisi ni gendarme y'o yɛrɛ ka mɔgɔw de ye e yɛrɛ dɔgɔnin n'o denw o bɛɛ k'o yɛrɛ de ka lakala kɛ donc n'o ye min ɲini o fɛ o k'o kɛ bana i bɛ tɛmɛ i ka sira fɛ. nin bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ min bolodara ka sababu kɛ lakana min sabatilen don sisan an ka faba kɔnɔna yen nɔ an ka lakana tigilamaw fɛ an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye lakana tigilamaw u kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya yaasa ka bamakokaw an'u bolofɛnw k'u lakana ni ka wulikajɔ bonya kosɛbɛ ka sababu kɛ an bɛ waati min na ko sisan gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw y'a faamuya k'a fɔ ko lakana ko o de ka kan ka bonya sisan an bɛ an ka lakana tigilamaw fo sabula k'a daminɛ su daminɛ ka na bila fɔ sisan an y'a ye k'a fɔ u ma sɛgɛn u ma ɲinɛ waati kelen vraiment an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u ma k'a f'u ɲɛna hali bi u k'u cɛsiri sabula lakana ale bɛ jamana ka ɲɛta a b'o ko fɔ aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ. o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma an b'a daminɛ Mauritanienkaw fɛ maa 10 ani maa 3 minnu minɛnen kun don jɔnya kɛlɛjɛkulu ira maaw la ni u ka kiri kunbɛ senna kiri jaabi laban bɔra ka bi juma tɛmɛnen ka jira k'a fɔ maa 13 ninnu caman bɛ bila ka bɔ u la 3 dɔrɔn de bɛ to kaso la o b'a jira k'a fɔ nɔgɔyaba kɛra ira tɔndenw ye nka adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min bɛ wele ko Amnesty International o y'a jira k'a fɔ maa 3 minnu tora bolo la o fɛnɛ ma bɛn olu ma barisabu ka da ka bɛnkan b'an ka jamana a bi diɲɛ bi kɛ ni a ye ni ye nisɔngoya taama sigi sen kan o ka nɔgɔya i ye barisabu ka da ka ko i ka hakɛ dɔ don i n'a ka kan o kumana maa 3 minnu mɛnɛ ni olu bɛ bolo la a y'a olu ka bila procureur kun ye fɛn min fɔ ko san 20 kaso ka di u bɛɛ lajɛlen kɔni ma kiri ɲɛmaw ma minɛni kɛ o kuma na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Guinée Bissau kaw fɛ gwɛlɛya min kun bɛ olu ka minisiri ɲɛma ko la maa bɛ se k'a fɔ gwɛlɛya kɔni wuli bɛ fɔlɔ barisabu ka da ka José Mario Vaz jamana ɲɛma a ye minisiri ɲɛma kura sugandi k'o sigi gouvernement kunna min ni a ka laɲini ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn k'o don Guinée Bissau jamana kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ denmisɛnninama don u ko a ma ko Umaru Mokhtar Sissoko Ambalo ale bɛna kɛ minisiri ɲɛma ye barisabu ka da ka minisiri ɲɛma ko kun gwɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ fanganijɛkulu min bɛ Guinée Bissau kaw fɛ ni u k'a ma ko PAIGC jamana ɲɛma José Mario Vaz ani minisiri ɲɛma fɔlɔ min ni o kɛra sababu ye ka na mankan yɛrɛ don ni ɲɔgɔn cɛ Guinée Bissau kɔnɔ ni u k'a ma ko Simões Pereira ani o ma se ka bɛn a baara ta u bɛɛ lajɛlen ye fangaɲinijɛkulu kelen kɔnɔmaw ye fɔ ka taa maaw tila u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ka gwɛlɛyaba lase Guinée Bissau ma a nana ni maa wɛrɛ min ye Simões Pereira nɔ na a y'a PAIGC tɔndenw ko ko u ma jɛ ni o ka minisiri ɲɛmaaya ye baara kun gwɛlɛyara Basiro Dia ale kɔni ka minisiri ɲɛmaaya dabila la nka nin denmisɛnnin min nalen filɛ nin ye a y'a min ye PAIGC fangaɲinijɛkulu ye u kɔni ma fɛn fɔ a la fɔlɔ nka dɔw y'a jira k'a fɔ maa b'a to u ka kuma fɔlɔ barisabu ka da ka u fura dama u ma se ka jɛ ni Basiro Dia ka minisiri ɲɛmaaya kɔni ye denmisɛnninama in kɔni kunnafoniw ye a jira k'a fɔ denmisɛnnin min don maa cɛman gɔni don barisabu ka da ka jamana ɲɛma tɛmɛna kɔsada in na Guinée Bissau kunna k'a kɛra caman ka kɔrɔsigi ye ni o ye conseiller ye kɛrɛnkɛrɛnnenya João Bernardo Vieira min ye ni o fara surasiw fɛ san 2009 a ye o ka conseiller baaraw fɛnɛ kɛ a kɔni bilalen filɛ nin ye minisiri ɲɛmaaya la bi jamana ɲɛma José Mario Vaz fɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Amerikikaw ka jamana ɲɛma kura Donald Trump a ka gouvernement kɔnɔmaw bɛ ka binga dɔn kelen kelen ani cakɛdabaw minnu ni olu bɛ Amerikikaw bolo i n'a fɔ CIA n'a ɲɔgɔnna olu ɲɛmaw bɛ ka dɔn kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Donald Trump maa min ni a y'o sugandi k'o kɛ a ka kɔrɔsigi ye lakanako ta fan fɛ conseiller o ye Michael Flynn ye général kɔrɔ don min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi in na ale kɔni ye a jira k'a fɔ ni Donald Trump y'ale wele ale yɛrɛ jɛna ni a ye conseiller ya a bi a kɛ général Michael Flynn na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa min ka dɔnta ka bon kosɛbɛ lakanako ta fan fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ Donald Trump yɛrɛ ye maa min dɛ kɔkanna politiki ɲɛdɔnma ŋana ye o kumana lakanako ta fan fɛ Ameriki kan ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bamajiya wale kɛlɛliw ko a n'a kɛ nafaba ye Donald Trump ma o sira ninnu kan kunnafoniw y'a jira fana k'a fɔ surasi caman fɛnɛ ka danaya bɛɛ a kan maa wɛrɛw minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu dɔw fɛnɛ sugandira ka jɔyɔrɔ di u ma Stephen Bannon bɛ o la aya o ye Donald Trump ma surunama kɛrɛnkɛrɛnnen ye ani Jared Kushner
ya dɔw y'a yira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen somɔgɔya de bɛ ani olu ni ɲɔgɔn cɛ olu fana bɛ kɛ a ka conseillers ye jamana ɲamaya daga yɔrɔ la ni o ye Maison Blanche ye. Jeff Sessions ale fana kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ale bilala minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiriko ma maa minnu ye wariko ɲɛnabɔbaw ye olu fana mɔɔw bɛ yen i n'a fɔ Rensa Prebus min ye i ka dɔn k'a fɔ Paul Ryan ale bi kɛ maa fana ye maa min fana bi kɛ wariko ɲɛnabɔba ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ ye a jira ko don nataw la Donald Trump ye fɛn fɛn fɔ campagne kɔnɔ k'a fɔ kɛnɛya ko ta fan fɛ ani lɛnpo ko ta fan fɛ k'a bɛna olu sigi sen kan ko ale b'a fɛ ni ka o baaraw daminɛ Donald Trump ye ka ban. Mitch McConnell ale fana ye sénateur ye nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ale fana bilama a bɛ sɔn ka taa Cour suprême fanfɛlaw la. Shinzo Abe ni o ye Japonkaw ka minisiri ɲɛmaa ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ don tɛmɛnenw na Donald Trump gɛnkunbɛ k'a fɔ k'a gwɛlɛya a ka campagne senfɛ ko ale ni Japon ni ɲɔgɔn cɛ k'u n'a lajɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye k'a fɔ Amérique jamana de bɛ t'i bana mini wale kelen ka t'i kan ka Japon ani Corée du Sud da la k'a fɔ de ko Corée du Nord bɛ sɔn ka mɔgɔjugu fili u ka k'u lakana k'u ka lakana ko b'u yɛrɛ bolo sa ko ale n'u tɛna baara kɛ bilen. Shinzo Abe y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se Donald Trump ka dagayɔrɔ la ni o ye Trump Tower ye Amérique duguba la New York kuma ɲɔgɔnyaw minnu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ. Shinzo Abe Japon minisiri ɲɛmaa a y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye fɛn min mɛn ka bɔ Donald Trump yɔrɔ o de ye k'a fɔ a n'a bɛ se ka baara kɛ fɛn minnu wale kun don campagne kɔnɔ ko a ka ca la k'olu kɔni ye kununko kumaw ye ko kununko kuma ni bi kuma tɛ se ka kɛ kelen ye. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ de ye. Farikolo ɲɛnajɛ senandola an balakaw ta don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ novembre kalo tile 19 ka taa se décembre kalo tile 3 ma min ye Coupe d'Afrique ni o ye farafinna jɔnjɔ ye an balakaw fanfɛ o tanko 10 o bɛ da ka da tulo kan k'a fɔ Mali yɛrɛ a bɛ a kɛnɛ kan jamana 8 ɲɔgɔnna de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun jamana kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an yɛrɛw ka jamana kɔni ye a balakaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye samatasɛgɛ musomanw ye olu kɔni kan ka bɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ dimanche nka Yusufu Kulubali ale bɛ walawalali kɛ an ye a ko kan. Ka kɛ ni bi sibiridon ye musolakaw ka sennadolanci kani wuliko 12 baaraw bɛ nun don Cameroun jamana kana na. Cameroun jamana denw kɛlen bɛ ni ka wulikajɔ bolo da cogoya min na u ka jamana ka se ka jɔnjɔn ta sabu jɔnjɔn min o y'a barabara tulonkaw kɛ san 2014 bɛ jamana kana na Nizeriya jamana de ye sebaa sɔrɔ o kan ni ka sɔrɔ ka jɔnjɔn ta. O b'a yira k'a fɔ ko hakilina min filɛ nin ye o waliyali bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o baara ye sabu Cameroun jamana dagalen bɛ bakɔrɔba gale kɔnɔ n'a k'a ma ko groupe A min kɔnɔna na Egypte bɛ yen Zimbabwe ani Afrique du Sud. Cameroun o de bɛna sennadolanci ninnu dɔ baaraw kɛ ani tɔn min bɛ kari ɲɔgɔn na o ye Egypte ye a bɛ kɛ u ka sennadolanci kɛnɛ kan min tɔgɔ ye ko Stade Amadou Ahidjo n'o dagalen bɛ Yaoundekaw fɛ yen. Jateminɛnaw ka fɔ la o ko bi ko jamanadenw kɛlen bɛ ni ka wulikajɔ bɛɛ de boloda sabu Cameroun na ɲinaya san 40 ani san 4 ye a ma sennadolanci tulonkɛ fɔ ye bisimila o fɛ yen. Martins Kamis Mambe nin kɛla ale ka dantigɛli ye. A ko maa caman de bɛ yen minnu bɛ k'o ɲɛmada yala nin tulonkɛ yɛrɛ labɛnni a bɛ ɲɛ fɔlɔ wa o tɛmɛnen kɔfɛ o hakilina fana ye min ye Cameroun fana ka jɔnjɔn fana ta sabu jɔnjɔn ye a wuliko 11 kɛnɛ kan Nizeriya kelen ye wasa don 9 la o de y'a to o kɛlen bɛ ni ka wulikajɔ kɛ cogoya min na Cameroun jamana ka tulonkɛ labɛn ni ka tila k'a ta. Nizeriya jamana min filɛ nin ye k'a fɔ o de ye jɔnjɔntigi ye a dagalen bɛ bakɔrɔba 2 kɔnɔ a ka tulonkɛ daminɛw ani Mali bɛna karaw kɛ ɲɔgɔn na ka bɛn ni novembre kalo tile 20 ye a bɛ kɛ lɛnbekaw fɛ yen nɔ. Bakɔrɔba 2 min kɔnɔ Kenya bɛ sɔrɔ yen ani Ghana. Mali sennadolanci kolo yɛrɛ o kun senbɔra tulonkɛ la a mɛnna nka jamana min ye Mali senbɔ tulonkɛ la o kɛla Guinée équatoriale ye nka a yirala k'a fɔ ko Tiyo ka sennadolanci dɔw ka gafe ferekete yɛlɛma o kɛla sababu ye olu senbɔra tulonkɛ la ni ka Mali ta ka bila olu nɔ la. Guinée équatoriale an b'a hakili lajigin k'a fɔ o de ye musolakaw ka sennadolanci kɛnɛ san 2008 ani san 2012 o jɔnjɔn ta. Balakaw ka Coupe d'Afrique dayɛlɛtɔ Cameroun jamana ni Misira jamana ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Cameroun balakaw olu ye Misira jamana balakaw bugɔ ni o ye Egypte ye 2-0. A kɛra yɔrɔ min na ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Camerounkaw ka jamana ɲɛma Ahidjo la a kɛra yen de wa dimanche ni ala ma basi wɛrɛ kɛ Mali samatasɛgɛw an balakaw olu ni Nigerkaw bi ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛnɛ bɛ kɛ ka bɛn ni dimanche ye novembre kalo tile 20 an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama ala ka u jɔyɔrɔ bɛɛ tindi ma o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin man ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu ɲamada mun bɛ ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma
laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bacili de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.